Alhamdulillah, sɔgɔmada in na an wulila ka bɔ Sirakɔrɔ jɛda la k'an ɲɛsin Duyila ma, k'an ɲɛsin Bamaɲare ma, k'an ɲɛsin Sikaso ma. N balimamuso ani n dɔgɔmuso n'o ye Tɛnɛn Sira Sangare ani a furukɛ n'o ye Agibu Fɔnba, n k'an bɛna an ɲɛ da u kan. Ni Ala sɔnna sira kan, an selen kɔ Buguni, Buguni Jamiya Ansarudin section président ba, a ye an tun bɛ sira la k'an bonya, ka dugawu ɲini an fɛ, ka bonya kumaw fɔ, ka karama kumaw fɔ. A kɛra wasaba ye Buguni. Section président y'a ɲini an fɛ an kana tɛmɛ Buguni fiyewu f'an ka ɲɔgɔn ye ka dugawu k'u ye. A y'an bonya. An bɛ dugawu kɛ Buguni ye, ka dugawu kɛ Bugunika bɛɛ lajɛlen ye. O kɔ tɛmɛnen kɔ, an bɔra Buguni k'an ɲɛsin sira ma, balimaya nɔfɛ taama sira, sindiya nɔfɛ taama sira, silamɛya jɔli taama sira, k'an ɲɛsin o sira ma ni Ala ka jɛ ye. O tuma an kanuɲɔgɔn minnu bɛ sira kan, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kumandu kɔnɔna na, an balimakɛ an'an terikɛ n'o ye Isa Jara ani a balimakɛ Yakuba, ayiwa an y'an ɲɛsin olu ka yɔrɔ ma ka jɔ u ka niveau la ka dugawu k'u ye, ka dugawu ɲini u fɛ. An selen kɔ Isa ka yɔrɔ la a n'a balimakɛ ka yɔrɔ la, u y'an bonya bonya bɛɛ lajɛlen na. Tuma min na n'an jɔra yen, u y'a ɲini an fɛ an ka dugawu kɛ u ka butigi kɔnɔ, an ka kuma Ala fɛ ka Ala wele. O la an donna butigi kɔnɔ ka kuma Ala fɛ ka Ala wele. Ala wele n'o dugawu n'o intervention kɔfɛ, an sɔrɔla ka foliw kɛ, ayiwa ka sɔrɔ ka sira ɲini k'an ɲɛsin Sikaso ma. Balimaya, sindiya ani silamɛya foyi man bon ni o ye. An k'an janto sindiya la, an k'an janto balimaya la, an k'an janto ɲɔgɔnminɛ na. O de kama an ye nin kulo camanjan in boli, n'i y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a bɛ kulo 600 bɔ. Ni Ala ka jɛ, an baden ninnu nɔfɛ ka n'an ɲɛ da u kan. Dakuruɲɛ fila min kɛra u ka butigi kɔnɔna na, an baden Isa ani Yakuba ka butigi kɔnɔ, an ka jɛ k'an ɲɛma da o dakuruɲɛ fila fɛ ni Ala ka jɛ. Kameramani tun bɛ kɛnɛ kan n'o ye Bashir Sidibe Media Asumu tɔgɔ la. Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya kuwa. An ka foli bi an filɛbaga bɛɛ ye jamana kɔnɔ a kɔ kan. Bi ni Ala sɔnna, an balimakɛ n'a denkɛ n'a ka garibukɛ n'o ye Hayidara ka kalanden ye Ali Badara Sangare ka bɔ Banikɔ Duyila. Ni Ala ka jɛ ye, an ɲɛsin bɛ Sikaso ma. Ala ka lajarabi kunkolo ni y'an sɔrɔ Sikaso, n fɛ ka taa ɲɛ da olu kan. An y'a kanu, an ka ɲɔgɔn minnu bɛ Kumandu ye a ka jɔ u ka yɔrɔ la, kɛrɛnkɛrɛnnenya an balimakɛ n'o ye Yakuba an'an balimakɛ Nabila Isa Jara, ka n'an jɔ u ka butigi kɔnɔ ka dugawu kɛ ka foli k'u la. An kanubabaw don, u b'an ka wajuw lamɛn su fɛ ani tile fɛ. U y'an kanu Ala kama, o tuma an y'a kanu Ala kama, an dɛmɛtɔ ka jɔ yan ka dugawu k'u ye ka foli k'u la. An b'a ɲini Ala fɛ butigi Ala k'a jidi, u ka balimaya Ala k'a sinsin, Ala ka dɔnni juguw cɛ. Kɛnɛ in kan an b'an fa n'an karamɔgɔ fo n'o ye Aseyidi Sherif Usumani Madani Hayidara. Hayidara barika da ka waleɲuman dɔn ani Jamiya Ansaru karamɔgɔ bɛɛ ka fara an ka tɔnden bɛɛ kan. An ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye. Nin kɛnɛ in kan yan, an ka Buguni section président an b'a fo. An yɛrɛ tɛmɛntɔ Buguni, a y'an lajɔ, ayiwa ka sogoba san ka di garibuw ma sira la Ala ɲɛda kama, ka dugawu k'a ye nin kɛnɛ in kan yan, ka dugawu ɲini a fɛ ani Jamiya tɔnden bɛɛ lajɛlen. Ka fara a kan, an ka Kumandu président an b'a fo ani an ka tɔnden bɛɛ lajɛlen. An balimakɛ Ali Badara Sangare, a bɛ ŋɛnɛ siri, an bɛna kuma Ala fɛ, Ala da kɔngɔ ka kuma Ala fɛ, mɔgɔ sɔn an ka hamiw ka se ka dilan an'an ka gamuw ka dilan. Ala k'an ka hamiw ɲɛ. Bisimilahi rahmani rahim. اللهم اجزانا شيخنا الولي السيد اللهم عبدي Yeah, ha ha. Dédicace à Grand Marabout International. Cheikh Ali Badara Sangare. Serif Ousmane Madani Haidara kanubaga ba. Ala de y'a k'i ma n'o tɛ. Ansarudin kanubaga ba. Cheikh Ali Badara Sangare. Ala y'i sɔn dɔnni na i ma kafa. N'a fɔra moriw ka bɔ. Cheikh Ali Badara ye dɔnniba ye Sangare. A mana fɔ ko belebelew ka bɔ. Ansaru Ali Badara. N'a fɔra moriw ka bɔ. Cheikh Ali Badara Sangare. Belebelew ka bɔ. Cheikh Ali Badara. A ye sira wari ɲɛ. Ali Sangare. Nka sira bɔ n ɲɛ. Joyila morikɛ. Ŋɔ ka sira bɔ n ɲɛ. Fana morikɛ. Sɛki Ali Badara Segu morikɛ ye dɔnniba ye. Bamakɔ morikɛ Kadɔbuguni morikɛ. N'i y'a kɛ a bɛ fɔ, hali y'a kɛ a bɛ fɔ. N'i y'a kɛ a bɛ fɔ, Sɛki Ali Badara y'a kɛ. Barikatigi o tɛ kɛlɛ, Sɛki Ali cɛ i tɛ kɛlɛ. Nagamare cɛ o tɛ malo, Ali Badara cɛ i tɛ malo. Ala y'i sɔn tɔgɔ la, Sɛki Ali Badara ma yada. Ala y'i sɔn wari la, Sɛki Ali Badara ma yada. Serif Usman Madani, o kanumba kabare do. Haidara kanumba, Haidara kanumba. Sɛki Ali Badara, Joyila kaw dalen b'i la, Fana kaw dalen b'i la, Kasela kaw dalen b'i la, Segu kaw dalen b'i la, Sirimajɔ kaw dalen b'i la, Kadɔbuguni morikɛ, Sɛki Ali Badara ye dɔnniba. Amsardini kanumba, Haidara kanumba, Usmani Madani Haidara, o kanumba do. Jaminatu ni Amsardi, o kanumba ye dɔnniba. Sɛki Ali Badara Sangare, yala cɛnɛ mi ɲɔgɔn ye.